minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de ka bɛ bi kunnafoniw la sutuma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo don bi o tile 28 ye ka bɛ 2024 sama farafinkalo n'o ye sunkaloman kɔnɔ ye tile 10 o de bɛ kalo 2 ni ɲɔgɔn cɛ bi ale tile 18 ye san kalo 8 don yira san 1445 saro dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo sirabakan kasara dɔ kɛra Sikaso sira la o kɛra so n'i y'a sɔrɔ maa 30 ko olu bɛɛ lajɛlen ni tora o ko la car dɔ don min bɛ n'i y'a sɔrɔ bolitora benna pont dɔ kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔna na sigikafɔba min bɛ n'i y'a sɔrɔ o baaraw n'a bɛ ka yira k'a fɔ baaraw bɛ ka sigi sen kan jamanatigi ka laɲiniw don o baara minnu bɛ sen na ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko association sigida yele olu ni kulu yɛrɛ ni ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u bɛna dɛmɛ ɲɔgɔn ka se ka taa ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma maliden bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni k'i ka sɔrɔsilakaw ni k'u dɛmɛ o baaraw bɛna sigi u fɛ sen kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakana o bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la dogokaw fɛ yen wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw bɔra ka kɛ bana kɛrɛnkɛrɛnnen ale marabolo kɔnɔna na ka na san bɛ don min ko bi labɛn jumɛn de tigɛlen b'o ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lasɔrɔ bolo kana denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lajɛ k'a fɔ kɛnɛbali a Masina marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ bi Masinaba kɔfɛ kabini sangajan ni gɛlɛya kɔni n'a donna yen an bɛ yɔrɔ min ko bi wulikajɔw kɔni hali ni y'a sɔrɔ olu bɛ sen na maa caman bɛ sigidaw kɔnɔna na bi minnu b'a yira k'a fɔ ko basigibaliya kɔni a bɛ yɔrɔ min na ni wulikajɔw ni dɔ ma far'u kan ka fu siriwaleyaw dan na k'a bɛ kɛ sababu ye maaw kun bɛ sɔmiɲɛ nata min kan k'i k'a dɔn ko gɛlɛya bɛ sɔn ka don kow la k'a wula k'a fɔ dugu caman bi Masinaba kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min Saro ale marabolo ka taa Sayi ale yɔrɔw la fo ka se ka na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛna Fatinɛ ale kɛrɛda fɛ yɔrɔw la a yirala k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔni kɔnɔna na n'i y'i ka dɔn k'a fɔ ba yɛrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ dugu caman bɛ yen bi minnu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ dɔw ka ɲɔw ma tigɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen dara dugu dɔw wulila kɔni kɛlen bɛ sababu ni ka maa caman kɔ in kamana na bi fɛɛrɛ fɛn fɛn n'i y'a sɔrɔ u bɛ wulikajɔw bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma bi u tɛ dɔ yɛrɛ maa caman fɛ ko fɛɛrɛ fɛn fɛn n'u kan ka tigɛ wulikajɔw de kɛ ka dɔ fara kɛtaw kan n'o tɛ ko basigibaliya kɔni k'a bɛ cogo an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi Ala k'a kɔlɔsuma n'an bɔra yen ka wula k'a fɔ siraban kasara dɔ o kɛra kunungo Sikaso sira la mobili ye Burukina mobili dɔ ye a yirala k'a fɔ kari min n'i y'a sɔrɔ jama caman baden de tun b'a kɔnɔna na k'i k'a dɔn kari in kɔni nana kɛ a nana bɔ ka bɛn pɔn dɔ de kɔnɔna na min bɛ n'i y'a sɔrɔ kiɲɛ ale masunaw la ko a kɔni kɛra so ni maa caman bɛ n'i y'a sɔrɔ ne ka se k'olu kasara u ni na yaasa ka siratigɛ di an ma Siri Kulibali ale ye wele bila Anazer kɛrɛnkɛrɛnnen na o baarakɛla dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Adama Dena na ale kuma mun fɔ Siri Kulibali ka kuma bara la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Blaise Adama Dena ka bɔ Anazer la. Blaise an ye kibaruya sɔrɔ ko siraban kasara dɔ kɛra Kumantu sira la kunungo ni ka maa 31 ɲɔgɔn k'olu kasaraw ni na a ko kɛra cogo di? Effectivement Karim Mali carte mais Mali a immatriculé don Mali la. Karim bɔra Kiɲɛba mara la donc ka kun da Burukina kan. Burukina mobile de don. Pont dɔ de bɛ Ɲina ani Kumantu cɛ. Karim dérapera yen nɔ de. N t'a dɔn min yɛrɛ ye a kun yɛrɛ mais selen pont de kan Karim dérapera ka jigin Aravin kɔnɔ. A kɛra nin cogoya in de la. Mɔgɔ 31 olu de tayana la Ala ka hinɛ u la ani mɔgɔ 10 olu banana n'an b'a fɔ blessé grave olu banna kosɛbɛ donc mɔgɔ 4 olu ye blessé léger ye u bɛɛ blessé léger ni blessé grave olu bɛɛ hôpital la Sikaso nin waati in na bon nin kɛra waati la waati min an b'a fɔ ko contrôle routier n'o ye siraban sariya ka wajibiya siraw kan Anazer bolo o daminɛna ɲinɛn san na a daminɛna kunun yɛrɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ accès routier ninnu bɛɛ kan ka bɔ Bamakɔ ka taa fɔ Mopti ka bɔ Bamakɔ ka taa fɔ Sikaso ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi tous les réseaux routiers Anazer ni gendarmerie bɛ sira ninnu kan nin waati in na pour que ka siraban sariya ka wajibiya donc nin kari tɛmɛna olu la conseil min ka kan n'u ye o conseil dir'u ma u ka pièces vérifier la u ye sira ta mais o bɛɛ n'a ta u selen point yɔrɔ la bon pour le moment comme chauffeur kɛ tora la apprenti tora la mɔgɔ si tɛ ka ɲɛfɔli kɛ mais ani mɔgɔ foyi ma gosi ɲɔgɔn na a dérapera ka taa pont kɔnɔ
o de nana nin kasara in ye bon n'i y'a ye a dérapage juguyara a dɛsɛra ka mobili maîtriser fo ka taa o caman a ka ca a kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ 90 o ye vitesse excessive de ye o ye damatɛmɛ boli de ye. Blaise y'a yira k'a fɔ ko mobili in kun bɔra Keyeba marabolo kɔnɔ ni ka kunda Burukina kan ko Burukina mobili don maliden dɔw tun b'a mobili kɔnɔ wa? Bon o la an tɛ se ka préparation nin yɔrɔ in na gendarmerie minnu bɔra terrain kan n'olu sera ka kuma i b'a sɔrɔ olu ka rapport bɛ nin bɛɛ tɛ taa ye. I bɛ se ka mun fɔ bolimafɛn bolilaw ye ka siraba sariyaw ka se k'u labato? Kumakuncɛ la n bɛ se ka min fɔ o ye chaque fois o bɛ janto yɛrɛ la ko fɔ une fois i bɛ sira kan i bɛ siraban kan sariyaw i b'a dɔn tant que i bɛ janto yɛrɛ la kɛ i b'a bato ni bɛɛ bɛ siraban kan sariya bato fɛn bɛ fɛn na an t'a ye yan ko an ka kuma mɛn an tulo la mais an fɛ yan nɔ o de batolen tɛ. An balona k'a fɔ ni tun ye Blaise Adaba Dina ni tun y'ale ka ɲɛ Siri Kulubali ka kuma bara la annonceur kɛrɛnkɛrɛnnena o cakɛda maa don a fɔra cogo min na n'an bɛ fɛ ka se joona an ka taa dɔɔni dɔɔni Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn kasara ma maa 30 kɔ k'o bɛɛ lajɛlen daji wa maa minnu bɛ n'olu jɔngɛnnen bɛ o fana ye maa caman ye an bɛ dugawu kɛ minnu ye kasara sɔrɔ a la n'olu ni tora la Ala ka lahara sɔnsuma ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bananen bɛ a se masaramani Ala ka fiɲɛ bɔda da bɛɛ lajɛlen ma ka se k'u lafiya Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn kasaraw ma an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen k'aw ladan k'a fɔ sigikafɔba min n'i y'a sɔrɔ o baaraw bɛ ka sigi sen kan an ka jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena o baaraw o ɲɛbila baaraw olu bɛ ka sigi ka ban sen kan min kɛra o dɔgɔ fɔlɔ in yɛrɛ kɔnɔna wulikajɔbaw kɛra ni ka se k'o baaraw daminɛ an balona k'a fɔ Bamakɔ la yɛrɛban bɛ n'i y'a sɔrɔ CCB ye o baara min kɛra a bɛ ka kɛ cogo jumɛn de la min y'a kulu ɲɛma dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Yunusu Sumare baara in kun ye fɛn jumɛn de ale y'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ko sisan groupe mun b'u wele ko groupe séparatiste ninnu ni groupe terroriste n'o ye CSP ni PSD ko sigikafo ka kɛ sigikafo yɛrɛ daminɛra Dieu merci sigikafo bɛ anw damadamaw jɛ anw maliyɛnw mais fɛn fɛn an ka mɔgɔw faga fɛn fɛn ye marifa ta k'an ka mɔgɔw faga même malgré l'ONU yɛrɛ communauté le conseil de sécurité yɛrɛ y'i kanto résolution dɔ votera bɛɛ ko n'o numéro ye 2690 bɛɛ de votera k'a fɔ MINUSMA ka taa donc camp militaire ninnu ka di an ka sɔrɔsiw ma o kɔnɔna la an ye mun ye nin groupe séparatiste terroriste n'o ye CSA ni PSD olu de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka taa an ka bateau attaquer n'o ye bateau Tombouctou ye k'an ka civil an baw n'an faw n'an dɔgɔninw n'an denw sɔrɔsiw k'u bɛɛ faga ni sigikafo bɛ kɛ maliyɛnw de minnu b'u yɛrɛ dɔn Mali kɔnɔ olu de bɛ sigi ka kuma mais minnu ye terroriste ni fɛnw olu ka bɔ sisan k'a fɔ o sen t'a la an tɛ se ka bon ni hukumu kɔnɔ quoi a yɛrɛ de filɛ nin donc u y'a yir'u la k'a fɔ olu tɛ nin kɔnɔ olu tɛ maliyɛnw ye donc séparatiste dɔ ye et puis terroriste fana dɔ ye. an balona k'a fɔ ni tun ye Yunusu kɛrɛnkɛrɛnnena Sumare ni tun y'ale ka ɲɛ ni sigikafɔ in hukumu kɔnɔna na hali bi ni sigikafɔ min n'a sɔrɔ n'a bolodalen bɛ jamanatigi y'a boloda sigikafɔ in yɛrɛ a nafa ye jumɛn de ani sigikafɔ in kan ka kɛ cogo di Bugunikaw fɛ yen Musa Kone n'i y'a sɔrɔ n'o ye Hɛrɛmakɔrɔ Nord Musa Kone ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Musa Kone bɛnkan Musa ale ye kuma min fɔ sigikafɔ in senfɛ u filɛ. An ka sigikafɔ nin hakilina ɲuman don nka sigikafɔ nin a ma nɔgɔn n'a fɔra ko sigikafɔ don i b'a ye Bamakɔkaw b'a kɛ Bamakɔ ye walima n'a fɔra k'u kan ka bɔ ka don région na o b'a kɛ chef lieu de région ye message ninnu tɛ passé u bɛ chef de service de wele ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw wele i bɛ taa sɔrɔ i bɛ ka minnu yɛrɛ wele olu yɛrɛ don hali n'a sɔrɔ mankan b'olu dɔw ka olu tɛ fɛn kalama la fo ka population bɛɛ de wele n'u ye population fana bɛɛ wele u ka sɔn ka bɛɛ lamɛn ne ko sisan ko délégation ka bɔ Bamakɔ ko kana an fɛ Buguni yan k'a fɔ k'olu kɔni o kɛ tile kelen ka segin u bɛna yaala de u b'u ka PDM de minɛ ka mobili ta ka n'u yaala ka dumuni kɛ ka segin so u bɛ taa compte-rendu fɛn fɛn kɛ Bamakɔ k'an nana Buguni kana sigikafɔ kɛ o ma foyi kɛ o sigikafɔ façon n'i ye Buguni région ta hali kalo kelen t'o ban n'i bɛ fɛ k'a ɲuman kɛ i b'a kɛ chef lieu de cercle bɛɛ la fɔlɔ commune ka mɔgɔw kana olu kana kuma commune fana représentant olu ka segin ka taa kɔma segin kɛ a ka dugudenw ye olu ka bɛn fɛn dɔ kan n'a sɔrɔ mankan dɔ bɛ dugu kɔnɔ ye o kumaw de kan ka fɔ Kasalakaw ni Kasalakaw cɛ ni dugukoloko kɛlɛ nin tun bɛ olu ka bɛn dɔ de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ olu ta ye dugukoloko ye olu kan ka conclusion dɔ de tigɛ dugukoloko kan bɛnkan dɔw de bɛ ta olu la o bɛnkanw kana n'o de ye ka to o lase fɔ sanfɛ o de bɛ mankan dɔgɔya fo ka sigikafɔ kɛ gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya fanba bɛ ka bɔ mun na jamana kɔnɔ
o de bɛ ta ka sigi ka fɔ k'o kan minnu tun bɛ rébellion na kɔnfɛla ninnu olu ta kɛlɛ don k'an ka jamana tɔgɔ d'an ma n'o ye Azawadi ye olu yɛrɛ bɛ k'o fɔ da la olu tɛ kɛlɛ nin kun dɔn dugujukɔrɔ fɛn minnu b'olu fan fɛ ni pétrole ni sanu minnu bɛ yen tubabuw b'o min nɔfɛ k'o bɔ tubabuw tɛ se k'o bɔ f'u ka olu de la wuli k'olu bila kɛlɛ la olu n'anw bɛ to kɛlɛ la tubabuw b'olu ka fɛnw bɔ o tun ye olu ta ye nka anw ka fanfɛla ninnu ta ye mun ye dugukolo ko kɛlɛ misi tɛmɛsira ko o kɛlɛw de ka ca anw fɛ yan ani kasarakaw ye dugutigiw ye nka dugukolotigiw tɛ olu de ka ca anw fɛ yan ko ni sigikafɔ bɛ ka kɛ ko jamana bɛɛ an ka jamana région bɛɛ n'a réalité ta ka olu ka sigikafɔ k'o kan k'o solution fɔ bɛɛ lajɛlen pour que bɛɛ ka marché n'o ye jamana mankan ka ban o fana tɛ se ka ban ten k'a fɔ ko mɔgɔw dɔw ka bɔ Bamakɔ dɔrɔn ka yaala mɔbili la dɔrɔn ka taa préfets ni gouverneurs wele ka t'olu lasigi dɔrɔn ka a fɔ ko nin y'an nakun ye k'an nana sigikafɔ kɛ k'an bɛ taa compte rendu dɔ kɛ Bamakɔ o bɛ taa ni rapport min ye Bamakɔ o fu de ye population ka hakilina yɛrɛ t'a kɔnɔ u nana sigikafɔ yɛrɛ kɛ don min na dugu kɔnɔ i bɛ mɔgɔ 1000 ɲininka o dugu kɔnɔ ko mun de tun bɛ Buguni yan bi u b'a fɔ an t'a dɔn parce que fɛn ma f'u ye o degun dun ye dugumamɔgɔw de ta ye degun ninnu tɛ sanfɛ o n'u mago bɛ sigikafɔ yɛrɛ lakika la a kana kɛ ni teliya hali n'u bɛ kalo 4 k'a kan o k'o de k'a kan sigikafɔ ɲuman ka kɛ pour que da ka se ka don sujet caman nɔ a ka se ka ban o sigikafɔ fana u ka kuma ninnu kɛ bamanankan na n'i ye Mali ta maliyɛn mɔgɔ 100 o 199 o bɛ bamanankan mɛn bon n'a taara o sigikafɔ ta k'o kɛ tubabukan na aw bɛ k'a fɔ minnu ye mɔgɔ kalannenba caman bɛ yen a caman b'i kunna dɔn ten n'i ko k'a k'a kɔrɔfɔ bamanankan na a tɛ se n'a bɛ fɛ ka kuma jamanadenw yɛrɛ kunkan k'o kuma fɔ a ye jamanadenw kunkan k'o kuma fɔ bamanankan na n'anw ka ministres bɛ ka bɔ k'u adresser jamanaden na population na u k'a fɔ bamanankan na bɛɛ b'o faamu bɛɛ b'a dɔn a ye min fɔ nka n'i ye olu kɛtɔ halisa ka taa fɔ tubabukan na a bɛ ka fɔ faransi de a tɛ ka fɔ anw ye. an balona k'a fɔ nin tun ye Musa Kone nin tun ale kan ye ka bɔ Buguni a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi la n'a kun ye faso ɲɛta ye o ka bila hakilila kɔnɔ na min bɛ n'i y'a sɔrɔ bala yɛlɛ bɛ yɛrɛ y'a la n'o y'a kunbaya ala kaba tilaw ni kolo yakubaya n'an bɔra ye CEDEAO farafinna tilefɛbolo jamanaw ka sɔrɔ cakɛda olu ka lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o bɔra k'o baaraw kɛ min Niger jamana ni Mali jamana ni Burkina jamana olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ye dayɛrɛ tan ka bɔ u ka lajɛrɛ tɛmɛya k'u y'a yira k'a fɔ Niger jamana an balala ka gɛrɛntɛ min sigilen tun b'o kan k'o gɛrɛntɛ bɛɛ k'u y'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen o min kɛra an ka jamana kɔnɔ na maliden dɔw b'u hakilila don ko sen fɛ an ka maa dɔw lamɛn. Madame Jikine Atuma Gawko nye Mali lojurutɔ tɔnba o ɲɛmɔgɔ ye i ka ɲininkali ko sanction wulila ka bɔ Niger kan awɔ an y'a mɛn ka fɔ sanction wulila ka bɔ Niger kan CEDEAO fɛ CEDEAO kɔni u ye kuma de fɔ ko y'u yɛrɛ de ta ye n'o tɛ sanction ni a wulila ka bɔ kabini don min na Mali ni Niger ni Burkina n'u bɔra CEDEAO kɔnɔ mun sanction wɛrɛ b'u kan sanction wɛrɛ fosi t'u kan. An b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ Mamadu Lamini Ban ne ka abi ye min ye sanction ninnu na o ye de a wulilen o kɔni ye hɛrɛ de donc halisa ala ka hɛrɛ de lakana sabati an ka jamana kɔnɔ. Ne honorable maître Zumananci Doumbia ye ɲangini ninnu wulili hakili la k'a fɔ mɛn kɛr'o la parce que nin don man ka sɔrɔ ɲangini ninnu bɛ yen parce que n'a y'a sɔrɔ anw hakilina ye ko CEDEAO ye peuple ta de ni fasodenw ta don hakili la k'a fɔ fasodenw ka degun ka se fɔ nin degré la o kun man ka kɛ. Traoré, représentant délégué de Sikasso. Bon, vraiment, sanction wulilen a ɲɛna mais ne b'a dɔn fɛn kɔni b'a kɔfɛ fɛlɛ dɔ don min b'a to o b'a fɛ k'an korobilen ka taa o ɲɛna sira fɛ hakili de bɛ baara kɛ ala k'an dɛmɛ. Ne tɔgɔ de ye madame Mayiga Sina Danba ministre kɔrɔw ni député kɔrɔw ka réseau o ɲɛmɔgɔ ye ne sanction ko an y'a mɛn ko CEDEAO ka sommet extraordinaire min kɛra week-end passé k'u ye sanction wuli ka bɔ Niger kan ne hakili la ni ne ma ɲina Niger ni Mali ni Burkina an kun bɔra CEDEAO la a mɛnna donc an yɛrɛ fɛ sanction t'an kan tuguni n'u ye sanction wuli y'a wuli yɛrɛ kuma wuli ka bɔ an kan parce que CEDEAO kɛnɛ a bɔra an jigi kɔrɔ a ye ni ɲɔgɔnna kɛ Mali la ka ɲɔgɔnna kɛ Burkina la ka tila ka ɲɔgɔnna kɛ Niger des pays u kan ka minnu dɛmɛ k'u bɔ gɛlɛya kɔnɔ san 10 ni kɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ faga su an bɛ faga tile tasuma bɛ wuli an na forow bɛ jeni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ CEDEAO ma se ka foyi wɛrɛ sɔrɔ ka kɛ o jamanaden ninnu na ko ka sanction bi u kan balo tɛ don tulu tɛ don taji tɛ don fura tɛ don foyi tɛ don o tuma na o tɔn sugu mɔgɔ bɛ y'o kɔnɔna na kun jumɛn na minnu y'a sigi ni hakili b'a la Musa Traoré ni Sanwó-Olé Laminɛ u y'a sigi ni sigikan min o tɛ nin ye. ni tun ye maa dɔw kan ye a fɔra cogo min na kuma tɛ dɔ dɛ bi CEDEAO ka gɛrɛntɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw bɔra ka kɛ k'a yɛrɛ ka fɔ k'o wulila ka bɔ yen maliden dɔw hakili tun ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnen Niger jamana kan an bɛ dugawu kɛ fɛn min ɲɛta ye ala k'o sabati n'an bɔra ye Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga ale bɔra ka kuma lase dɔw kɛ fasodenw ɲɛkɔrɔ Amidou Traoré ale b'a hakilila di ministre ɲɛma ka kɔrɔfɔw kan Amidou ye kuma min fɔ o filɛ. An y'a ka kɔrɔfɔw lamɛn ni sɛbɛ ye communication yɔrɔ kan a ye mun fɔ an ye
faamuyali sɔrɔ yɔrɔ mun na o ye ka fɔ an ka jamanatigi yɛrɛ ko bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa an ka premier ministre ale bɛ ka jɔyɔrɔ fa a bɛ bɔ a bɛ dugudenw ladɔnniya ne ka tila o de ka ɲi a bɛ ka min kɛ a mɛnna an ka fanga kɔrɔw tɛmɛna ni ɲɔgɔnna kun tɛ kɛ ka duguladenw ladɔnniya ko minnu bɛ ka kɛ ko minnu bɛ sen na minnu kɛra kɔrɔlen a y'a datugu olu la minnu bɛ sen na a y'a datugu olu la wa minnu bɛ n'ale fana a bɛ k'a datugu olu fana la an jamanadenw an tun bɛ dibi la an kun tɛ fɛn caman kalama jamana taabolo la ani CEDEAO ka bɛnbaliyaw ani faransɛw ka bɛnbaliyaw ani an ka dafɛdugu mɔgɔ tɔw ka bɛnbaliyaw an tun t'olu kalama dugu gestion yɛrɛ tun bɛ cogo min na a y'a da don kow fana la k'o walawala mun ye aw yɛrɛ médiatigiw ye n b'a dɔn a kɛlen bɛ ka baara d'aw ma nin fɛ yaasa aw fana bɛna to ka ministrew ɲininka kuranko yɛrɛ o ye ko belebeleba ye dibi belebeleba y'an fɛ yen bibi na aw yɛrɛ bɛ se ka audiencew ta ne ministre damadɔni ye k'u ɲininka u ka baara kɛcogo la kɔlɔlɔ minnu b'a kɔnɔ u k'a ɲɛfɔ taaɲɛ minnu fana bɛ u k'a ɲɛfɔ a ye diplomasi yɛlɛma kosɛbɛ a ye diplomasi taabolo yɛlɛma Afiriki kosɛbɛ a ye diplomasi dɔnbaga don an ye mun faamuya passeport ko in na a ye jamanadenw bɛɛ hakili lasigi taabolo de don an donna jɛkulu mun na o jɛkulu passeport de b'an bolo don nata la a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bɛɛ bɛ k'i jɔyɔrɔ la experts de bɛ yen fɛn bɛɛ kama AES zone nin créera ni ala sɔnna a ma AES zone nin bɛna a yɛrɛ ka wariw sɔrɔ a datura wariko yɔrɔ la dɔɔni u b'u yɛrɛ ka passeport sɔrɔ mais pour le moment mɔgɔw kana paniquer k'a fɔ ko passeport nin bɛna taaɲa ou bien Mali tɛna dɛsɛ ka a yɛrɛ halala passeport sɔrɔ bolo an yɛrɛ bɛ ka CEDEAO ko in suit ne hakilisigi ye an ka premier ministre bɛ ka bɔ ka fɛ ɲɛfɔli minnu kɛ ne ka tila kelen bɛ ka jamanaden bɛɛ basigi sisan ne bolo AES ya hakilina ɲɛnaman don ne ka tila an kan ka an senfa ka taa ɲɛ parce que n'an sumayara a bɛ to mɔgɔ dɔw bɛna don ka cɛfaraliw kɛ ka hakili falenfalenw kɛ la AES ko an kan ka teliya fɛ tiɲɛ don ne aw bɛ fɛ ka jamana la avancer ko bolo min bɛ si dɔw mɔ la o bolo kelen de b'a bɔ n'a sɔrɔ wari bɛ bɔ kɔfɛ yɔrɔ olu tɛ se ka u ɲɛ jɔ an ɲɛ la k'u bɛ jamana boli u sago la mɔgɔ min ye wari d'u ma ka u bila o position in na u bɛ jamana la boli o tigi de sago la ne ka tila o tile banna an kan ka sen bɔ o hukumu kɔnɔ. ni tun ye Amidu Traoré ni tun y'ale ka ɲɛ ye minisiri ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ minnu bɛ yen n'a bɔra ni k'olu di fasodenw ma ni tun y'ale ka tɔmɔniw la an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na n'a bɛlɛli cɛ dɔ la jamana ka basigi ko ala k'o sabati n'an bɔra ye association sigida yelen ye ale ni kulu dɔ olu farala ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan tɛ dɔ ye dɛ n'o kulu bɛ wele ko MPS kɛrɛnkɛrɛnnena a ɲɛmaa ni y'a sɔrɔ tali ka baɲini kurumana olu fara ɲɔgɔn kan k'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛna u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka wulikajɔba kɛ sini alamisa yɛrɛ a baaraw olu bɛ sigi sen kan kunnafonilaw tɔgɔla du la ka fɛɛrɛ balalen sigi sen kan sanko bi anw ka jamana kɔnɔna ka dɛmɛya ta bɛɛ lajɛlen ka se ka dɛmɛya ta ka ɲɛsin jamana lakanabaaw ma ka kɔnti dɔw bɛna créer maliden bɛɛ lajɛlen hali n'a bɛnna dɔrɔmɛ 44 ma maliden bɛɛ lajɛlen ka se k'o fara k'o ci i ka jamana lakanabaaw ma ko Burukina y'a kɛ Niger y'a kɛ munna Mali ta ɲɔgɔnɛ kɛ olu y'a hakili sɔrɔ ni sigida yelen ka se k'a sigi sen kan ka kɔn a ko yɛrɛ baara sigilen kɛ u ye kunnafonilaw ni ka ɲɛfɔli k'u ye o kɛnɛ ka Bayini Kuruma ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Sigi kun tɛ dɔwɛrɛ k'a ɲini jamana kɔnɔ jamana kɔ kan maliden cɛman ni a musoman a denni ni a mabakɔrɔ bɛɛ ka sɔn k'i ŋaniya yira an ka jamana a lakana tiginamaw bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn dafa sɔrɔsiw ye a baro polisiw y'a dalajɛ gendarmew y'a tɔ lakana ninnu maa o maa de ye cɛfini ta i b'a ye k'a fɔ u bɛɛ de wulila ka jɔ u ye ɲɔgɔn kan fɔ u bɛnna jamana ko la jamana lakanani na an fɛnɛ ko n ko an bɛna jamanadenw wele k'an ka hakilinaw boloda dɛmɛ a bɛ bɔ fan o fan ka daminɛ marisi kalo n'o ye tɔɔsan kalo sabanan o tile fɔlɔ ye fo ka taa se utu kalo n'o ye cɔcɔ kalo ye o tile 30 ma min se ye min ye i ka na ni a ye nacogo b'a a la an bɛ don min na komi bi nɛgɛjuru sira i k'a dɔn ka fɔ a walankata la u ko fɛn dɔ ma ko numéro court an bɛ k'o laɲini hali bi o jaabi dumanw bɛ an bolo an bɛɛ komi muso kɔnɔma den t'an sen kan nka an jigi ma tigɛ ala la donc o fɛnɛ o numéro court n'o kɛra alamisadon o na da diɲɛma tulo kan o ta tɛmɛnen kɔfɛ banki numéro dɔ bɛ yen minnu bɛ yen nɔ k'a se b'u ye ka fɛn bila a kɔnɔ olu bɛ na ka na u ka ŋaniyaw hali i bɛ se k'i to jamana kɔfɛ k'a ci a kɔnɔ donc ninnu ye an ka laɲini fila ye k'o kɛ an ka jamana lakana tigilamaw ye ka bɔ marisi kalo tile fɔlɔ la ka taa se utu kalo tile 30 ma ni min sɔrɔl'o la ka diɲɛ bɛɛ wele kunnafoni dilaw ka wele
o don de a gongo a bɛ dafara k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin de sɔrɔla kɔnɔ ni maliden yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ n ka l'armée bɛ n bolo cogoya min na i bɛ baara kɛ ni o de n'o tɛ an kɔni ye min laɲini o de ye 44 maliden kelen bɛɛ ka se ka kɛ nka n'a se b'i ye 44 miniti o miniti k'a kɛ an ka l'armée ye i k'a kɛ ka fɛɛrɛ dɔ fana boloda duguw bɛ se ka yiriwa cogoya min na ninnu de ye laɲini kunba ye min ni an ye diɲɛma wele alamisa don. Ni tiɲɛ ba i ni kuruma ni tiɲɛ ale kan ye min ka dɔn k'a fɔ MPS kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa se sigida yɛlɛ olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛna baara min kɛ n'a kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ka Mali den bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ni kɔkan na k'u bila bɛɛ ka se ka faso lakana wa ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma i ŋaniya la a wari dɔgɔmanda o ye 44 ye a bɛ se ka tɛmɛ hali miliyari ka di k'o y'a kun an bɛ dugawu kɛ min da ka di faso la ala k'o sabati n'an bɔra ye dogo kɛrɛnkɛrɛnnenya ni y'o fɔ dama o ye bana ye min ka dɔn k'a fɔ olu ka mairie a bɔlen dugu la ka sɔrɔ ka fɔɲɔgɔn dɔw ye san 2 a bɛna s'o ma o bɛɛ kɔfɛ hali bi kumaɲɔgɔnyaw kulu bɛ sen ka wulikajɔw bɛ sen na u n'a tabali kɔnɔna dogo mara u bɛ ka fɛɛrɛ balele kɛ hali bi ka se ka nisɔngɔ ko ka se k'o lasabati kow bɛ cogo di bi ani wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin ma min kɛra ka fɔ jamana lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana Buguni marabolo ɲɛma n'o ye gouverneur ye ale bɛ ka hakilila jumɛn de ta ka ɲɛsin bana marabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana yɛrɛ sabatili kama min y'u ka maire ye an ye ɲininkali k'ale la a b'a ɲɛfɔ an ye baaraw bɛ cogo di an ka yɛrɛ lamɛn. Ne Kalifa Sidibe Dogo commune maire ka lafasali tɔn min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko syndicat de la collectivité Bulonba o ɲɛma danga ye ne Buguni. Monsieur le maire an bɛ don min na i ko bi i ka commune bilama a bɛ cogo di. Waati tɛmɛnenw na hakili cafew tun bɛ yen mais bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ yan ka ɲɔgɔn ɲini pour que hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka jɛ an ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ. 2023 tɛmɛnen bɛ baara kɛ l'impôt min sarala a bɛ taa 90% na min ye sankura ta fana ye o fana commencé la ko o sarali daminɛ impôt ni taxe na vraiment gɛlɛya ba tɛ ne ka commune na a sarali la. E yɛrɛ tɛ commune kɔnɔ a bɛ se san 2 ɲɔgɔn na ma sɔnni baaraw bɛ ka se ka kɛ cogo di e kɔfɛ. Mankan min kɛra ne ka commune kɔnɔ faamuyabaliya de don ne ma jigin maa si la munna ne yɛrɛ sabali la a y'a to sugu la ni nkalon da i la sɔgɔmada fɛ k'i ye sɔnni kɛ wula fɛ d'a fɔ ko tiɲɛ t'a la mɔgɔ minnu taara sɔrɔ olu b'u ka kunnafoni dɔ cogo di fo a ka mɛn ka sigi de fɛn fɛn fɔra ne ma commune nin kɔnɔna na ne y'a bɛɛ k'u ka da bɛɛ ko de ko ɲɛmɔgɔ ye sunugun de ye ne kɛra sunugun ye fɛn fɛn fɔra ne ma fɛn fɛn kɛra ne ma ne y'a bɛɛ lajɛlen ko mɔgɔ caman tun bɛ ko nin kɔnɔ o tun ma tiɲɛ ye actuellement bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye bɛɛ hakili dara commune ka ɲɛtaa kan sisan ne ka laɲini ye dɔrɔn Kalifa ye nin kɛ an ka sigi an k'o kuma fɔ n'o kɛra ne yɛrɛ ka défaut ye k'a tɛ bɛn dugudenw ma mairie tɛ dɔw yɛrɛ ye danaya kɔ ne yɛrɛ bɛ jɛ a kɔ k'a d'u ma mais n'o tɛ yen fiyewu n dun bɛ yan ka jamanadenw sago kɛ ko mɔgɔ dɔw k'i fara ɲɔgɔn na ten ko ka mairie bila vraiment ne tɛ se k'a bila o cogo la. Monsieur le maire an bɛ yɔrɔ min na i ko bi e bɛ mara min kɔnɔ la ni o ye Dogo mara ye ko marifatigi dɔw nana ye ko ka na kungo lakanabaa minnu bɛ yen n'o ye eaux et forêts ye ko ka na olu ka dagayɔrɔ ka na gɛlɛya ta ka ɲɛsin yen ma. N b'an ka gouverneur fo la k'an ka préfet fo k'an ka gendarmew fo ka gardiw fo ka policiw fo. Nin ko kɛlen u m'a bila daga girinda la u wulila i kɔrɔ ka taa yɔrɔw lajɛ ka disposition ɲumanbaw yɛrɛ ta ala y'an kunnaja mɔgɔ ninnu ka attaque kɔni kɔnɔna na baasi foyi ma eaux et forêts si sɔrɔ baasi foyi ma duguden si sɔrɔ Buguni fanga an bɛ yɔrɔ min na ko min bi gouverneur min bɛ yen disposition tɔw tun mana k'i ta kɔrɔ la an tun bɛ se ka ɲininka musaka ko la ninnu y'u ka disposition bɛɛ ta u m'a ɲininka musaka ko la u m'a ɲininka foyi la an balala k'a ye zaramuw ni gardiw ni surasiw jɛnsɛnlen don kɛnɛ kan ka jamanadenw yɛrɛ kɔlɔsi an wulila an ka misiw ma disposition min talen mana kɛ Dogo fanga ko la an mago bɛ disposition fɛn fɛn na an taara sɔrɔ o bɛɛ talen don an fana ko kuma da t'an fɛ tuguni tant que maire de Dogo anw contannen don bi kosɛbɛ tagabolo kura min bɛ Buguni fanga bolo ka ɲɛsin anw ma o la an bɛ n sɛmɛ gouverneur la o la k'a fɔ a ye kan min fɔ an ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na an Dogoni hakililatigɛ cɔcɛ ɲɛtugu ni ɲɛ yɛlɛ ye kuma laban min bɛ n bolo ka fɔ n ka maradenw ye n b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ furuguɲɔgɔnkɔrɔ ni fɛn minnu bɛ yen an ka nin bɛɛ bila an ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma an ka jamana nin na baara maa si tɛ bana dilan anw kɔ. Ni tun ye Banankaw ka maire kɛrɛnkɛrɛnnenya Kalifa Sidibe ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye faso kɔnɔna na a mana kɛ cogo o cogo an ka segin ɲɔgɔn ma an bɛ se ka funu bi ɲɔgɔn kɔrɔ nka o t'an bɔ fasoden la o t'an bɔ faso taya la an ka segin ka na an kana faso dilan o ye hakilila in kunba de ye a fɔra cogo min na ni ala sɔrɔ ma labɛn minnu bɛ sen na o ye wulikajɔ ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni marabolo ɲɛmaaw fɛ ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ Dogo kɛlen cercle y'a minɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ a lakanabaaw min ye ka dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka taa sira sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna taa sigi kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ani k'a kɛ ɲɛta ye n'an bɔra yen maison de la presse kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw tɔgɔla du o ɲɛmaa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Banjugu Dante ye
an baladan k'a fɔ ale tilala tuguni danaya kurakurara kan ni ka se k'a kɛ a nɔnabila ye hali bi san saba wɛrɛ kama o min kɛra o Banjugu Dante min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale ye maison de la presse ɲɛmaa ye nin baara min kɛra Banjugu e b'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ an ka lamɛn. Min ye privé ani min ye gouvernement ta ye u jɛra ka danaya da ne ni n ka équipe kan walasa an ka an janto an ka soba in na san 3 kɔnɔ ni o san 3 dafara a ka kan an ka segin ka na minnu ye danaya da an kan min kɛra a ka f'u ye min tora o ka f'u ɲɛna o de kama anw bɛna tɔn in ɲɛmɔgɔya la waati min na a kɛɲɛna ni waati gɛlɛn ye politiki sira fɛ sɔrɔ sira fɛ même sur le plan international a waati ninnu a ka gɛlɛn mais an nana an ye layidu 11 de ta minnu ye danaya ta k'a d'an kan o layidu 11 fanba dɔ kun ye mun ye mɔgɔ min n'i bɔra maison de la presse in na 2021 kana kɔnɔ bi i bi fila ma parce que yɔrɔ in kun tiɲɛna an ko an b'a dilan ala y'a kɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ an y'a dilan an y'a fɔ fana ko an ka manda an b'a kɛ Mali presse ka refondation de an y'o refondation ko kuma fɔ kabiri a ma ta k'a kɛ volonté politique yɛrɛ k'a exprimer o de kama an ye sariya bolo dɔw ta k'olu tigɛ ka baara kɛ n'olu ye an ni acteur bɛɛ y'a baara kɛ ministère sen b'o la haki sen b'o la organisation professionnelle sen b'o la an ka partenaires sen b'o la walasa kunnafoni di sariyaw yɛrɛ bɛ se ka tilen k'a jɛya bi an bɛ don min na an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi parce que an kɛra sababuya ye ka projet de loi 3 initié ani ka projet de décret 3 initié minnu kan ka adopté n'u filɛ circuit d'adoption na gouvernement fanfɛla la an y'a yira fana k'a fɔ ko an b'an gɛlɛya cogo bɛɛ la fɛn min ye kunnafonidilaw ka jo sariyaw ye olu ka tɔbɔtɔ an jɔyɔrɔ kɛra fɛn fɛn ye kunnafonidilaw dɛmɛ na o jo sariya ɲini na an wulila k'an jɔ o jɔyɔrɔ la ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ ka nafa ye ani ka kɛɲɛ ni jamana sariyaw batoli ye an sera ka wuli k'an jɔ ka formation caman organiser an wulila tɔn fɛn fɛn bɛ yen ko journaliste tɔnw don n'u wulila k'u jɔ k'u bɛ fɛn fɛn kɛ ko presse ka nafa de b'a la maison de la presse ma t'o kɔ o kɛra denmisɛnnin jɛkulu ye o o kɛra muso jɛkulu ye o an sera ka min kɛ o de ye nin mais nin baara fɛn o fɛn kɛla gɛlɛya bɛ bi a ka ca o gɛlɛya ye mun ye sɔrɔ dɔgɔyara baara kɛbaga cayara a ɲɛdɔnbaga ka dɔgɔ donc a ka kan halisa an ka continuer ka wulikajɔ caman kɛ walasa partenaires ni jamana bɛ se ka dɛmɛ don kunnafonidilaw la u ka se k'u ka baara kɛ hɔrɔnya ani danbe kɔnɔ ka sɔrɔ u ma don ko dɔw kɔnɔna na a ka kan fana tuguni an k'an gɛlɛya cogo bɛɛ la ka formation kɛ denmisɛnninw kunna walasa an bi fɛn dɔw ye kunnafoni siraw fɛ et surtout minnu bɛ taa bɔlɔlɔ sira ninnu fana fɛ k'a fɔ k'u ye kunnafonidila ye a ka kan formation ɲuman ka kɛ u kunna walasa u bɛ ko dɔw kɛ minnu bɛ se ka dabila o ko ninnu cɛ man ɲi olu yɛrɛ ka image ma a man ɲi jamana ka image ma a man ɲi adamaden tɔw ka image ma mɔgɔ caman ma min faamuya maison de la presse assemblée ni tɔn caman assemblée tɛ kelen ye maison de la presse assemblée normalement n'a bɛ kɛ mɔgɔ 18 de b'a kɛ o mɔgɔ 18 min b'a kɛ tɔn kumaba minnu bi maison de la presse kɔnɔ tɔn 10 de don o tɔn 10 kɔnɔ tɔn 2 fana b'a la n'o ye ORTM ani AMAP ye ORTM bɛ délégué kelen di AMAP bɛ délégué kelen di association tɔ minnu bɛ yen olu bɛ mɔgɔ 2 di mais dɔw b'a fɔ AG kɛra fɛn ma fɔ an ye fɛn ma f'i ye parce que e tɛ délégué ye pour que i bɛ na yan i tɛ na yan k'i ye journaliste ye i tɛ na yan k'i ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye i bɛ na yan ko parce que i ka tɔn bɛ maison de la presse la wa tɔn fana ye danaya da kan k'i na o tuma mɔgɔ 18 o de kan ka jɛ ka baara in. an balola k'a fɔ Banjugu Dante maison de la presse ɲɛmaa fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kalifalen b'u ma wulikɛjɔw la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'o ka ɲɛtaa ye ni ka se k'olu la sabati n'an bɔra yen k'aw ladɔn k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'olu bɛ wele ko anw ko Mali olu ye fara ɲɔgɔn kɛ bi Mali kɔnɔna hakilila jumɛn de b'u la bi ani olu ka yɛrɛ ka kow a taabolo ye mun de ye a ma dɔ b'u ka sira di an k'u lamɛn. foyi t'i faso bɔ n'i ye faso dɛmɛ ala yɛrɛ b'i dɛmɛ fɛn fɛn kɛlɛ ni kuma caman ninnu bɔ o tɛ jamana jɔ kuwa. an bɔlen CEDEAO la jɛkulu in bɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ o hakilina la kumalasigi min n'a bɛ nin waatinin na ko maliyɛnw ka bɛn maliyɛn minnu bɛ kɔrɔn tilebi baba ani kaɲaka ko an ka bɛn an ka sigi an ka kuma Mali ye anw de ta ye ni min taara kɔfɛ i ka na minnu bɛ kɔnɔna la n'u ma faamuyali kɛ u ka na an bɛɛ lajɛlen ka sigi ka ɲɔgɔn faamu walasa an bɛ se k'an ka jamana in jɛ ka kɔrɔta ɲɔgɔn fɛ ala bɛ se ka da ɲumanw yɛlɛ an ye cogo min. anw ko Mali ni tiɲɛlu ka ɲɛ a fɔra cogo min na Mali ɲɛta ala k'o sabati n'an bɔra ye sale n'o tɛ dɔ ye dɛ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ sara sugu la n'o ye dɔrɔmɛ 10 dan n'o bɛ sara don o don a mun de b'a sara a n'a sarali kun ye fɛn jumɛn de ye ko minisɛri n'o ye Bamakɔ marayɔrɔ 5nan ye o salen ko o ɲɛma dɔ Moribo Sise baara in bɛ kɛ kɛcogo jumɛn de ale b'o ɲɛfɔ ye an ka lamɛn. sale min bɛ sara a kan ka kɛ ka mairie saraw salentalaw yɛrɛ ka saraw ani mairie musakaw a bɛ don o de da
fɛ ɔ sugu bɛɛ n'a ka assainissement cogoya de don dɔw y'u yɛrɛ kɛ association ye dɔw ye GIE bɛɛ de b'i ka ɲamancɛ tɛ mairie ma ɲamancɛ ye sugulamɔgɔw de ka fɛngɛ ye o tɛ dɔrɔmɛta in na dɔrɔmɛta in o ye mairie ka taxe dɔrɔn de o organiseren don dɔw bɛ 60 sara kalo la dɔw bɛ 10 sara dɔw bɛ 50 sara a bɛ dépend marché bɛɛ n'a réalité de mais mairie bɛ se ka o dɛmɛ ni problème bɛ k'a soulever bon salen kɔnɔ k'a yira mɔgɔw la dɔrɔn n'i y'a mɛn i salen bɛ ɲininka i la i nana sugu la i ma na sugu la salen tɛ ɲininka i la k'a fɔ bɛɛ ye k'a yira bɛɛ la k'a fɔ salen dɔrɔmɛ 10 o ye diyagoya de ye n'i nana sugu la mais n'i ma na sugu la i tɛ ɲininka o dɔrɔn de don ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma. ala k'o dugawu minɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Modibo Sise ni tun y'ale ka ɲɛ fɔra cogo min na yarabi ala n'a kun tɛ da ɲɛtaw ka ɲɛ san ka mara yɔrɔw ma ala k'u hakililaw ni kolo yakubaya n'an bɔra ye World Division kɛrɛnkɛrɛnnena o ye jɛkulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara tɛ dɔ ye dɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya yɛrɛ ka se k'o lasabati sigidaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnena an ka jamana kɔnɔna na u ka fara ɲɔgɔn kan o bɔra ka kɛ u ye mun de kan ni bi wulikajɔ jumɛn de b'u fɛ sen na o kɛra fara ɲɔgɔn ye ni ka se ka ɲɛfɔli k'o ko sen fɛ min y'a ko ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Adama Keita la baara minnu kɛra fɛ ale b'a da tu a la an ka lamɛn. sera ka denmisɛnninw caman dɛmɛ ka bɔ balokojuguya kɔnɔ ani an ye kalan caman di dɔgɔtɔrɔw ma ani relèves kalan ta fan fɛ an sera ka école caman fana jɔ ani ka maîtres kalan ani an b'a fɔ min ma ko club d'enfants ani club de lecture donc caman fana bɛ yen nɔ kalan fana dira olu kɔnɔ ka denmisɛnninw dɛmɛ min bɛ ka kɛ école la min ye école kalan ye ka o jukɔrɔma don donc ani an ye site maraîchage fana dilan ka musow dɛmɛ ka dɔ fara u ka sɔrɔw kan ani musow ka tɛgɛrɛni o baaraw fana kɛra denmisɛnninw ka lakana fo ka taa se jiko ma pɔnpe caman sen na ani an b'a fɔ min ma château ji bondo o caman dilanna an bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ ye olu ka laɲini ye n'u ka laɲini don ne hakili la n'a sabatira n'a sera ka sabati o ye lafiyaba ye ka ɲɛsin u ma. an balona ka fɔ ni tun ye Adama Keita kan ye World Division tɔgɔ la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛta ye ni ka sabati n'an bɔra ye sunkalo bɛ ka gɛrɛ ni sunkalo sera anw ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ ko 100 sarada la ko maa 90 dɔw ko 10 dɔw ko 70 ni kɔ u bɛɛ lajɛlen de ye silamɛ ye nka ni sunkalo sera ka ban i b'a dɔn fɛnw sɔngɔ de bɛ yɛlɛ u yɛrɛ ma ten o baara minnu bɛ kɛ yalima diinɛ ye mun de fɔ la Siriya Kulubali ka bɔ Ŋɔnɛbugu kɛrɛnkɛrɛnnena Wɛnina an balona k'a fɔ Masina ale cercle kɔnɔna la n'a sigilen bɛ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la bi kulu sanfɛla la o baara minnu bɛ ka kɛ bi diinɛ ye mun de fɔ la Siriya Kulubali. silamɛya bɛ don sunkalo yɛrɛ de fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan silamɛya tɛ dabara ye dɛ ni wulila Allahumma salli ala sayyidina Muhammad la ilaha illallah n'o ye silamɛya ma a bɛ sɛgɛn wa k'a fɔ ko ni sunkalo sera gɛlɛya bɛ yen u bɛ bala kɛ fɛnw yɛlɛ o kɔrɔ de b'a jira kuma min fɔ silamɛya kan Mali in kɔnɔ yan a tɛ kɛ waleya n bɛ fɛ ka jaabi min d'i ma dɔrɔn an ko diinɛ tɛ gɛlɛya fɛ ka taa fɛnw san k'a bila ni sunkalo sera a bɛna yɛlɛ n b'a fiiri kabini mina san n'an ŋaniya k'a bila ko ni sunkalo sera n'a bɛ yɛlɛ i ye haramu direct ji mais n'a fɔra haramu an k'a farawasiya dɛ haramu de bɛ silamɛw kan kafiri mɔgɔ tɛ haramu na dɛ mɔgɔ min tɛ seli t'a la ko la haramu tɛ ka dɛ anw kɛmɛ silamɛw juma silamɛw k'a jira ala la k'a fɔ a ye silamɛ ye u bɛ don sunkalo fɛ sunkalo n'a sɔrɔ la i bɛ 100 sɔrɔ tɔnɔ na i bɛ fɛn dɔ feere sisan 900 mais i b'a sɔrɔ o 900 100 dɔrɔn jigi tɔnɔ ye i jija i k'i ala filɛ kɛ ala kira filɛ kɛ silamɛw filɛ i k'a kɛ mɔgɔ ye bi se k'i di ala ma n'o kɛra a tɛ nɔgɔya wa a bɛ sa 900 mais sunkalo sera n taara mun kan ko ko 180 dɔrɔn mɔgɔ mun y'o kɛ ko silamɛya o kɛ di ala ye dɛ mais silamɛya kuma y'u fɔ Mali in kɔnɔ yan politique la maa bɛ jan o jan da wallahi ala ka jan kɛ b'i ta ye wa o ji b'an ka jamana in kɔnɔ yan wa tiɲɛ bɛ fɔ an bɛ ala ta de fɔ ni k'i seguya ala j'i da silamɛ ka gɛlɛya a maɲi dɛ an ko diinɛ tɛ gɛlɛya fɛ fiyewu ko inna arsalnaka ila arhamatan lil alamina n'i y'o kɔrɔ filɛ ko ala kira cira hinɛ ji kama o hinɛ bɛ taa kɛ gɛlɛya ye a bana taa da diya mɛ mɔgɔ la ndɛrɛbɛ n'i ko maa ma kafiri a bɛ tɔɔrɔ e bɛ kafiriya baara kɛ jamana feerekɛlaw sannikɛlaw silamɛya tɛ dabara ye silamɛya tɛ kokijɛ ye silamɛya tɛ fini ye silamɛya tɛ fugula ye silamɛya tɛ dagana k'i b'a da i kan na k'i taatɔ b'i ɲɔɔri o tɛ tiɲɛ ye minnu bɛ suguba kɔnɔ minnu bɛ suguninw kɔnɔ minnu bɛ karew kɔnɔ fufuru jirannaw tamaro feerelaw a ye miiri a kɛ ala la m'a fɔ a ka taa fɛn san gɛlɛyara k'a b'a di mɔgɔ ma nɔgɔya m'o fɔ dɛ ne fɛn bɛɛ 100 na o 100 na e ki 80 tɔnɔ kan ka sɔrɔ 100 in kɔnɔ i miiri sunkalo la 30 o di ala ma 30 i ko fara kan e bi 40 tɔnɔ min sɔrɔ e nana kɛnɛ 40 wɛrɛ fara kan ko sunkalo don k'e ye silamɛ ye silamɛya bɔ mini ala kɛra k'i silamɛ tɛ ala kɛra m'o kɛ maa min ka baara ye gɛlɛya ye o tigi ka saraka yɛrɛ bɔli ko sunkalo kama o bɛ bɛn wa o komi saraka ye parti damadɔ ye ni ala ko k'i saraka don i ye kalo tigɛ dɛ soni k'i taa gɛlɛya siri silamɛw la k'i bɛ taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn k'i tuwa ɲini n'a ye i b'i da o tuwa jima jɛna i k'i foyi tɛ ala bolo maa ti ka wuli dɛ o ti ngala mɛ t'o la ngala ndɛ t'o la n'i ye kuranɛ kuranɛ bɛna ni fɛn min y'a ma ko an k'an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn silamɛ bɛɛ fa kelen ba kelen e bɛ sukoro bɔra feere ni ma 4000 k'i kɔrɔ
sunkalo sera y'a feere ma 5000 munna mun bɛ yen o tuma 1000 tɔnɔ in e bɛ t'o fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ taa maa dɔw wele k'i to a ɲini n'o yɛrɛ jira o yɛrɛ jira ji sarakati dɔ wa sɔni k'e taa o fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔbali fanda dɔ bɛ yen foyi t'a kun se foyi t'a ye nka a bɛ sun cogo cogo a t'a dɔn n ko ala ko nafolotigiya sɔrɔli ko ne ye nafolo sɔrɔ k'i bɛ ala fɛ tiɲɛ tɛ o nafolo ye ala ta jɛ a b'a di maa min y'a diya sanni feere bɛ bɛn nka kɛcogo dɔw baara i tɛ halala fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ haramuya walahi bilahi a bɛɛ bɛ haramuya. an balola k'a fɔ ni tun ye Siriya Kulibali ni tun ye ale kan ye Ŋɔnɛbugu wɛnina kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina cercle kɔnɔ la Yirimajɔ Bakarabu kulu sanfɛla la kuma tɛ dɔwɛrɛ ye sunkalo n'a ma ɲɛ k'a fɔ silamɛ hakɛ o caya de bɛ fɔ o waati kelen kɔnɔna na olu bɛɛ jamakulu min kɛra o jamakulu kelen ni sunkalo sera i bɛ taa sɔrɔ an ka fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ k'a sɛbɛn ka ko sunkalo sera a bɛ ka ba fa ni kilicɛ n'an yɛrɛ fa bi k'o de ka bɔ a la diinɛ tɛ jɛn n'o ye diinɛ m'o fɔ maa si ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye AES jamana n'o ye Mali ni Burukina Niger jamana olu ka fara ɲɔgɔn kan o min bɛ ka kɛ o kɛra sababu ye k'u ka se ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ka se k'o baaraw don a hukumu kɔnɔna na soboli dɔ o baaraw bɔra ka sigi sen kan ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ o baara min kɛra ne ka dɔn k'a fɔ ni k'o baaraw waleya daminɛ an ka jamana kɔnɔna na minisiri min n'o ka baara ɲɛsin bɛ sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ma Kasim Fɔnba ale ye kuma min fɔ o ko senfɛ o filɛ. sport fanfɛla la AES sira fɛ nin ye grand prix fɔlɔfɔlɔ mun kɛra AES tɔgɔ la sport wɛrɛ fanfɛla fɛ donc an bɛ fɛ ka fédération mɔgɔw fo o baara la o ye baara ɲɛnamaba de ye mais hakili la a bɛ sira ɲuman de kan o ye sira mun ye o ye minnu fɔlɔfɔlɔ y'a kuma fɔ o ye an ka président de la transition ye colonel Assimi Goïta o ni Burkina président de la transition le colonel Ibrahim Traoré ani le général Tchani du Niger olu fɔlɔfɔlɔ de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko bi bi in na n'an bɛ fɛ yɛrɛmayɔrɔ ka se an ka jamanaw kɔnɔna la an kan ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an k'an yɛrɛ sɔrɔ jamanadenw fana ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la n'an y'a ye ko fédération y'a bila a ka programme na ka grand prix organiser o sira fɛ an ka nisɔndiya b'o la kosɛbɛ o grand prix fana a fɔra an ye ko dɔ de ye a yɛrɛ fara fédération kan walasa ka se ka financement caman di ani donateur wɛrɛw donc an b'a a tigi fo a tigi tɔgɔ ko Ali Konate Ali Konate an b'i fo o baara la an bɛ fɛ an ka tɛgɛrɛ fɔ a kun parce que n'i y'a bɔ i yɛrɛ la ka se yan nɔ k'a fɔ ko grand prix kan ka organiser an ka jamana ninnu tɔgɔ la hakili la o ye koba ye mais fɛn mun bɛ yen mun tɛ nin discours kɔnɔna la ne bolo hakilina wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ne ni n ka ministre an bɛ to k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye bi bi in na an kan ka jateminɛ sport ye fɛn mun ye sport kan ka faamuya k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'an ɲɛ b'a la ko bɛɛ sigilen bɛ ɲɔgɔn kan yan nɔ o ye taamasiyɛn dɔ de ye a taamasiyɛn ye mun ye a bɛ na ni cohésion sociale ye an bɛ fɛ bi bi in na maliyɛnw bɛɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que sira minnu taamana ka di an ka autoritéw fɛ a b'a ɲini maliyɛnw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an ka se ka épreuve minnu b'a ɲɛ défi minnu b'a ɲɛ an ka se k'u relever ɲɔgɔn fɛ o tɛgɛ di sport bɛ se k'o baara kɛ sport b'o yira fɛnɛ parce que aw caman bɛ yan nɔ a caman bɛ yan nɔ k'a yira ko sport in ka d'aw ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre Kasim Fɔnba fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ a dabɔkun ye ɲɛta min ala k'o lasabati n'an bɔra ye festival international de wasolo n'o bɛ wele ko wafi o baaraw olu bɛna sigi sen kan i n'a fɔ laadalakola a bɛ kɛ cogo min na kɛ kuran kelen ye Umu Sangare min bɛ n'i y'a sɔn n'ale y'a ko sababu ye ani kunnafonilaw ye ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ Umu Sangare kuma min fɔ festival in kan an ka lamɛn. san o san kɔrɔman dɔ i bɛ lawuli mɔgɔ yɛrɛ ma deli ka min ye fɛn caman bɛ ye ɲina aw ma min ye sa an ka but ye min ye anw bɛ se ka nin secteur wuguba cogo di k'a layɛlɛ cogo di denmisɛnnin minnu bɛ yen ni taama b'o la an bɛ se k'o dɛmɛ cogo di an ka bitu fɔlɔfɔlɔ ye ka sɛni yira denmisɛnninw na ka wasolo kɔrɔmanw yira ka hali maninkala kɔrɔmanw yira parce que wasolo an ye sigiɲɔgɔn ye ni maninkaw ni babaraw ye donc nin bɛɛ bɛ wasolo c'est ça qui fait la richesse du wasolo fɛn fɛn bɛ taa an ka jamana développer fɛn fɛn bɛ an ka jamana yɛlɛ Umu Sangare ta tɛ députéya ɲini ye politique tɛ mais façon kanu baara don ka min fɔ on essaye de faire notre mieux mɔgɔw ka kan ka min bila u kun na o ye k'a fɔ an bɛ ka taa festival an bɛ ka taa festival de la an tɛ ka taa concert la an tɛ ka taa luxe la festival a tɔgɔ yɛrɛ de b'o fɔ quoi luxe yɔrɔ tɛ mais an kɔni bɛ min kɛ an b'an seko kɛ kɔngɔ kana an ka invitew sɔrɔ an b'an bugu yɔrɔ min n'i yɛrɛ taara sɔrɔ kuma dɔ la ne bɛ so dɔ kɔnɔ ne ni mɔgɔ mugan bɛ si donc désagrément fɛn fɛn man ka fɛn sɔrɔ bɛɛ ka bila i kunna k'i taara i fa bara de i bɔra i ka so mɛ i taara so an bɛ min sɔrɔ duguba kɔnɔ an t'o sɔrɔ so nin ye faso taga de ye on s'excuse beaucoup pour tous les désagréments que vous allez voir a tɛna ban dɛ mais an b'an seko kɛ. ni tun ye Umu Sangare kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ
ko a kun tɛ dɔ de ka se ka wasolo yɛrɛ ka ɲɛta ni k'o lasabati ala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye an ka minisiri kɔrɔ n'o ye Adama Samaseku ye Masaramani ka wele sira ale ma juma tɛmɛnen in na a yɛrɛ jɔdaba kɛ an ka jamana kɔnɔ ka ministeriyaw kɛ ka Mali ka ɲɛta kun caman bɛ yen k'o sama fo k'o s'a dan na sigafɔba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ baaraw bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔ minnu bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔ de ka se ka maaw bila ni ka bɛn ni kelen ya sabati jamanatigi tun ye bolongɔni ɲɛsin a ma o baara la ka to hukumu kɔnɔ na Masaramani sɔnna ni ka wele layidu tɛ maa si ni ala cɛ maa si tɛ k'a fɔ k'i b'i sara la k'a fɔ k'a bɛ diya ne ye de ko fɔ nin waati Masaramani y'a wele ka bɛn ni waati kɔfalen o min kɛra a janaja baaraw min y'a jɛɲɔgɔn dɔw ye minnu b'u ka sira di a ka kɛnɛ kan an k'u lamɛn. a ye baara kɛ kanko kɔnɔla la a ye kɛra ɲɛmɔgɔba ye farafinna tɔnba yɛrɛ la n'o bɛ Mali la yan ko akalan ani Mali yɛrɛ tɔn bolofara minnu bɛ yan a ye baara kɛ nin bɛɛ la et kɔsafɛ ani anw yɛrɛ jɛra ka dɔ wɛrɛ sigi ko gale donc o fana o kɛlɛw bɛɛ tun ye pour que an ka kanw bɛ kunnasigiya cogo min na bon donc o hukumu kɔnɔna la ministère de l'éducation nationale ye loi organique ni constitution y'a fɔ k'o bɛ ta ko an ka kanw bɛ labaara cogo di donc pour que ka se k'o loi organique kɛ u y'a ɲɛmɔgɔya d'ale de ma a ye o atelier o présider ko dialogue intermalien a welela ka ko dɔ kalifa o la a tun y'o porte-parole ye Mali éducation ko système éducatif a y'a kuma mɛn a ye min k'a la fana jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn mais ari o fana kɔnɔla la a y'i jija kanko de la. an bɛ dugawu kɛ ala ka a denmisɛnninw balo ala k'u sɔn hakili ɲuman la ani a muso a teriw a dama y'an terikɛ de a ka baarakɛla de a dama bɔ Mali fɛ a b'a ka jamana fɛ a b'a ka mɔgɔ bɛɛ fɛ ala ka hinɛ la. Adama Samaseku an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara nɔgɔya ye a tɔgɔ bɛ ka fɔ faso kɔnɔna na kɛtaw la yarabi ala k'olu k'a ye alijinɛ juru sara ye n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Dabɛlɛ mun b'e bolo. an karamɔgɔ lajɛrɛba dɔ tun bɛ sen na tɛnɛndon Paris jamana kɔnɔna la ni fɛn min ye Faransi ale jamana a jirala k'a kun ye hakili jagabɔ ye cogo min na farajɛla jamanaw bɛ se ka dɛmɛ kulo giriya ni Ukraine jamana ye barisa n'i y'a ta k'a lajɛ ko gɛlɛya caman kɔni kun ko o bɛ Ukraine jamana kɔnɔna la ni waati in na o kun ye lajɛrɛba in kun ye o kɔfɛ an bɛ taa Cameroun jamana kan fɛn min ye Cameroun ale kiriso ye siganama ma caman ne minɛ kunnafonidila Martinez Zongo ale ka fagali ko la a tun jirala ko kiriso tun bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw ni jateminɛ dɔw la nka ko a ka jateminɛ ni a ka sɛgɛsɛgɛli bolila siganama ma caman kɔni kan nin waati in na k'olu bɛ bɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ taa Zimbabwe jamana kan fɛn min ye Zimbabwe jamana ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko polio kɔni ko ale bana kɔni poyilen bɛ kosɛbɛ nin jamana kɔnɔna la a jirala ko fɛn min ye jamana marabagaw ye k'u ye sɛgɛsɛgɛliw boloda walasa ka boloci fura dɔw sigi sen kan a bɛ se ka kɛ sababu ye cogo min na ka polio k'ale kunbɛn Zimbabwe jamana kɔnɔna la ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ waati damadamani kɔni bɔ kɛ ko maa 500 ɲɔgɔn k'olu de sata bɔra polio ale bana in na nin waati in na kɔni ko boloci baaraw ko a bɛ sen na o kɔfɛ an bɛ taa Laginɛ jamana kan Laginɛ jamana kɔnɔna la kunun ko tarata jirala k'a fɔ février kalo tile 27 Général Mahamadi Doumbouya ale ye fɛn min ye marabagajɛkulu kura Amadou Urin Ba ale y'o sugandi ka kɛ marabagajɛkulu kura ye nin waati in na Laginɛ jamana kɔnɔna la nin waati in na kɔni k'a kɛra nisɔndiya koba ye barisa ni tun y'a ta k'a lajɛ k'a tun bɛ waati damadamani bɔ bi ko marabagajɛkulu kura kɔni ko ale tun tɛ yen nɔ nka nin waati in na Amadou Urin Ba ale kɔni sugandira kɔni ka kɛ marabagajɛkulu nin waati in na Laginɛ jamana kɔnɔna la an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ an cɛ Mamu Danbele ye kunnafoniw ɲɛna